Bajalo k'a kɛra cogo di tugun? E bɛna ne ɲininka k'a kɛra cogo di la? Mais e ye ne wele, m'a fɛ i ka n wele kun de ɲɛfɔ n ye. E t'a dɔn ne b'e wele min na? Ayi, ne tɛ se k'o dɔn. Ne tɛ jinɛ wɛrɛ ye k'o dɔn. E tɛ jinɛ wɛrɛ ye k'o dɔn? N'i ye mɔgɔ wele a ka kan i k'i dan tigɛ. N y'a faamu. Ne ye wele furuko kuma de la. O ye mun furuko kuma ye? Ko dɔ kuma sera wa? A ka kan ne ka don ka taa n sigi n denw kɔrɔ. Ka don min? Ne fɛ yen kɔni tɛ. E fɛ yen tɛ, jɔn fɛ yen nɔ? Bajalo, ne bolo an ye nin kuma in bɛɛ kɛ ka ban dɛ. E ta banna ne ka kuma kɔni ma ban. Hali ne ta ma daminɛ fɔlɔ. I dun ka sabali. Ka sabali? Ne ye diɲɛlatigɛ kuma bɛɛ f'i ye. N k'i ma, muso min bɛ n bolo n tɛ se ka dɔ wɛrɛ furu ka fara a kan. Ne mago de b'o muso la. Ne ka sira foyi t'o muso la. O muso sara o balo ne ka foyi de tɛ. Ne ko n ta de, ne bɛ n ta de dɔn. Ne tɛ se ka n den to mɔgɔ wɛrɛ bolo ka juguya ni fɛnw bɛɛ ta ka sɛgɛrɛ quoi. Jɔn de y'a f'i ɲɛna ko juguya bɛ ka taa? Hali ni Aja i b'a dɔn k'a fasa. Aja kun tɛ tan, mais e y'a minɛ na don min na a kun bɛ tan. Ɔkɔli kɔni tɛna mɔgɔ fasa. Bajalo. Jazu, i bɛ kuma wɛrɛ de fɔ. Ne ye min f'i ye ne tɛ se ka bɔ o kan. E tɛ se ka bɔ. I dun bɛ bɔ a kan. N tɛ se vraiment, je peux pas. I bɛ cɛ wɛrɛ ɲini i bɛ furu ma. Déjà que ne den bɛ n bolo ka ban, c'est bon. Ne yɛrɛ de yafar'i ma. Mais i tɛ miiri. Miiri ko e t'o bɛ ka la nin dɛ. kuma fɔ i tɛ ka maloya. N bɛ maloya mun na? Mun maloya ko de kɛra? Ayi, ne yɛrɛ dabali bann'i la wa. Bajalo, e yɛrɛ kan ka fɛn dɔ faamu. I kan ka dɔn ka fɔ ne n'i ma da ɲɔgɔn kama. Sinon ne ye ɲɔgɔn dɔn ta ɲɛ o. E ni ne ma da ɲɔgɔn kama, den ye jumɛn ye? Furu de ya? Furu kun ye jumɛn? A diyar'i ye, a ma diya i ye, ne bɛ taa n sigi ni furu kelen na. E diɲɛ tɛ o ye. Ne bɛ taa n sigi n den de kama. N'a dar'i ma ne yɛrɛ tɛ furu e ma yɛrɛ. Komi den tɛmɛna a cɛ, wa ne bɛ taa n sigi n den kunna. A diyar'i ye, a ma diya i ye. Ni denko in de don. Aja bɛ yen, problème fosi t'a la. A bɛ yen, a b'a ka lɛsi la, fosi tɛ k'a sɔrɔ. Ne b'o de fɔ, ne mago de to o la. Lɛsi bɛ ka sɔrɔ, lɛsi tɛ ka sɔrɔ, ne mago foyi t'a la. Ne de bɛ taa n sigi n den kunna. Komi n bɛ ka kuma ɲɛf'i ɲɛna, i tɛ k'a faamu. N'a ka d'i ye cogo min na i bɛ se k'a kɛ ten. A ka di ne cogo min, ne bɛ n sigi diyagoya, a diyar'i ye, a ma diya i ye. Ne bɛ n sigi n den kunna. Ne ɲɛ b'a la, e ka kuma in tɛna ban. Ne ka kuma tɛna ban. Il fait déjà tard, ne bɛ don so. E y'i ta kɛ, a tɔ tora ne ta. Ala ka su yɛrɛ. Ala ka su, o bɛ ne n'e cɛ. Anti. Nse anti. Ne y'a fini kora. Ne ma se k'a kora, i b'a dɔn ne man kɛnɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di? E bɛ se ka ne ka fini ko cogo di k'e man kɛnɛ? Han? Cɛ, yɔrɔ ne ye kangari da nin ko nin na. I tɛ ka to k'i yɛrɛ kɛ salibagatɔ ye. I b'a dɔn o man di ne ye. Yanni i ka bila ni pɛrɛn-pɛrɛn dɛ, i tɛ taa fura san ka na di yan fɔlɔ. Ka fura san ka di e ma cogo di? E yɛrɛ diɲɛ don o don i man kɛnɛ. Diɲɛ don o don i man kɛnɛ. O tuma n bɛ n si kɛ fura san na. Han? N bɛ ka fura san bi, n b'a san sini, sinikɛnɛ n b'a san. Ni n ka wari bɛɛ tɛ ɲini ka na ban. I tɛ kolo k'i yɛrɛ la. U cɛ bolo ko wari bɛ ka tɔmɔ dugu ma de. Han? Diɲɛ don o don e man kɛnɛ. N tɔ tɛ bana ye, n tɔ ye salibagatɔya de. Jogo minnu tun t'e la, i bɛ ka don olu de la sisan yɔrɔ. Mais n'a b'i bolo k'a bɛ marcher de, a tɛ marcher yan. I bɛ t'o tɔ k'i fa n'i ba fɛ yen. I ye n faamu wa? I sen bɔ yen fɔlɔ ne k'an si. Wa n'a b'i kɔnɔ ko tile in bɛ ban ka sɔrɔ i ma ne ka fini ko, o bila ka bɔ i kun na. Yanni tile ka bin, o ka sɔrɔ n ka fini bɛɛ kora k'a ja pewu. O ma bɛ ka nin bɛɛ fɔ ne yɛrɛ ma bi yan. O ma miiri dɛ. Don min na ne bɛ bɔ an fɛ yen ka na yan nɔ, hali woro kelen tɛ ne kun kɔrɔ. Mais bi de e bɛ n'i sigi ko ni ne tɛ e ka fini ko, ko ne ka taa n ka so. Mais o ma Ala k'i sara, fo n'a sɔrɔ e ma ne tɔɲɔ. Fo n'a sɔrɔ e ma ne ka ɲɛnamaya don bɔgɔ la. Mais Ala k'i sara n'a ye. Donc sini n ka, i bɛ n danga fɛnɛ quoi. N'a b'i kɔnɔ k'i k'o danga nin bɛ ne minɛ, ne fa t'i ye wa ne ba t'i ye. A bila i kun na o danga nin tɛna se ka fosi de kɛ ne la. I ka fugariya ko kuma bɛ f'i ye, i bɛ wuli a fan bɛɛ kɛ mankan ye. Han? O ma ne tɛ dɔ wɛrɛ fɛ yen koyi. Walahi fo Ala ka kiti e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ.
Fatim yafa ma ne ye ko min k'i la tiɲɛ don ko kɛta tɛ mais n'i deli yafa ma Ala y'a n'a kira kama e yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ fosi tɛ ne bolo jigi foyi tɛ ne la n'a bɔra e la n bɔra dugu kɔnɔ sisan ko dɔ de kɛra n na a ye n dusu bɔ toro fo k'a dama tɛmɛ a fɔ n ye dɔrɔn k'i yafara o ni ko kɛra la ne ye dusu bɔ o kɔrɔ k'i ka na nin kɛ ne na i b'a dɔn e yɛrɛ bɛ ne ka ko bɛɛ dɔn ne dusu bɔra ne bɛ to pɛrɛn-pɛrɛn de la yɛrɛ ma e yɛrɛ b'o bɛɛ dɔn cɛ siyan e yɛrɛ mun ne faamu mun ka ko in na dɛ o m'o ka ko jumɛn n'a fɔra ko n dɔgɔnin m'a fɛ depuis la cɛ fɛnɛ bɛ ka taa ne di Omo ma Omo tɛ jinɛ Omo tɛ wogilɛ ti tɛ dɔgɔnin nɔfɛ tan cogo di ne ye ko bɛɛ kɛ a ka na a ma se ka na ne yɛrɛ tagara a kɔ don a ye ne bugɔ a dɔ ka di Fatim yɛrɛ o sinon ka cɛ yama sɔrɔ a nana mais e yɛrɛ fan ka mun ne kɛ o ko la dɛ n ka cɛ an bɛ taa nɔfɛ de kɛ ka taa mun nɔfɛ an bɛ taa nɔfɛ de i siyan e bɛ se ka taa mun nɔfɛ o ka dɔgɔ e fan fɛ ni ne ko an ka taa sisan i bɛ taa i pɛrɛlen don jɔnni ka taa ne dɔgɔnin de don ne dɔgɔnin tɛ yɛrɛ ne tɛ se ka tugu ka taa e tɛ ka taa papiye wuli sisan ko an ka taa ne dɔgɔnin tɛ o ne dɔgɔnin tɛ e tɛ se ka ne dɛmɛ ne ka ko la n ka cɛ fɔlɔ la ne taara e dɛmɛ cɛnin ta la n ka cɛ e tun tɛ ka se ka pa bɔ n teri nafa ye jumɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ouais e b'i ban ne ta ma ka cɛ ni n'a dɔ e yɛrɛ sɔrɔ dun a foyi tɛ ne sɔrɔ parce que dɔgɔnin tɛ ne bolo e b'o dɔn e b'a dɔn ne bɛna dɔgɔnin sɔrɔ dɔgɔnin musoman tɛ ne bolo a foyi tɛna ne sɔrɔ a ko bɛ cɛman ne yɛrɛ sɔrɔ mais ne fan ka taa Omo fɛ yen o bɛ problème t'a la n'i ko ten ne da i la quoi mais jɔnni minnu ye ne ka wari minɛ an b'olu ta kɛ cogo di o t'a to a bɛ kɛ wari d'i ma a man di ne k'i dusu kasi ɲɛnamaya la ne ka e dimine a ni fɛn bɛɛ de ka kan ne ma e bɛ ne ni fɛn min cɛ ne yɛrɛ de b'a dɔn donc ne tɛ fɛ i ka dimine wɔrɔ ok n y'a mɛn n'i ko ten n yafara Ala ka yafa an bɛɛ ma amina i yafara a diyara n ye mais i bɛ tila k'i labɛn tile 2 in na i bɛ taa bɔ a ka so o dun bɛ sɔn ka diya ne ye n ka yɔrɔ ne bɛ ko de kɛ ko min ka di ok n y'a mɛn n'i ko mais ten n'i tilala kana maga fini nɔgɔ nin na dɛ i b'o to yen nɔ n bɛ tila ka t'u di fini ko sara la ok n y'a mɛn e ye dumuni kɛ a ma dumuni kɛ fɔlɔ a ka ɲi sa n bɛ taa dumuni dɔ labɛn ka na problème foyi t'a la n ka cɛ ko k'a b'a di dɛ a b'a di ne yɛrɛ f'i ɲɛna n ka cɛ i dalen don a la n dalen ba de don a la cɛ ne t'a fɔ ko 2 ko n ka cɛ 1 de don n ka cɛ a siyan 1 don sa ne tɛ mɔgɔ tɛ yen kɛ ouais ou karati quoi e tɛ ka ne karamina ne tɛ karami i tɛ kara mɛ hali den tɛgɛ tɛ n ka kara san foyi yɛrɛ jeton foyi yɛrɛ tɛ ne kun e cɛ o dabila ban n'an bɛna t'i ka mission na ou e tɛ se ka taa ne dɛmɛ ta mais den tɔgɔ labila n ka kara san n ka san a yɛlɛ tagara ka na sa ouais ayi wari di sa an b'an tile sɔngɔ a tun n'an tagara ka na sa e ka ayisa danni na dɔrɔn wari di dɔrɔn n ka kara san ka sa ouais i yɛrɛ fɛnɛ ka cɛ n'i bila n ka cɛ fanga Malboro paquet 1 san ka na warimisɛn cɛ warimisɛn tɛ segin bilen o to yen sa warimisɛn a faga warimisɛn kan sa an bɛna taa mission min na sa e yɛrɛ b'a dɔn a ka gɛlɛn ka cɛ ouais ok a to yen sa an ka wuli a 1 don an ka seyi ninnu cɛ fɔlɔ an ka sɛnɛ ladon aina ni aw tatɔla min Omo fɛ yen Omo fɛ yen awɔ munna ye bi kɔni fɔ ne ka na ni dɔgɔnin ka na n'i dɔgɔnin ye e bɛ Omo dɔn Omo ye jɔn n'i bɛ tugu an kɔ ka taa a fɔ a safula ka tugu an kɔ an ka taa ɲɔgɔn fɛ kɛ a bɛ siran Omo ye jɔn nin Omo ye jɔn ye Omo ɲɛna e bɛ sɔn ka nin fa cɛ ne yɛrɛ n kɔni min dɔn n'a bɛ taa ye a ye renfort dɔ ɲini a k'o fara e tɛ renfort yan na an ka taa kɛ ayi ni ne ko ne bɛ kɛlɛ kɛ nin na dɔrɔn ne b'a bana a ye mɔgɔ wɛrɛ ɲini a k'o fara an ma ko b'o yɛrɛ la k'a bana ne mɔgɔ bugɔ cogo ma ni ne ko ne b'a bugɔ dɔrɔn n b'a fan dɔ kari o yɛrɛ de ka di an ye fa ka bana yɛrɛ de ayi n'a bana i bɛ kungo lase a somɔgɔw ma dɛ o man ɲi cɛ siyan ni n tɛna kuma an t'a bila ka bɔ n da la cɛ ni yɛrɛ sirannen don ka to ayi ne mɔgɔ bugɔ cogo de ma an ka taa dɛ an ka a ye mɔgɔ wɛrɛ ɲini k'a fara kan dɛ ayi ni ne sera ne a ye taa a bɛ taa sɔrɔ a ye taa n'a kɛra cogo min na a bɛ kuma an fɛ
N bɛ k'a fɔ a ɲɛna k'aw ka renfort dɔ ɲini k'a fara kan aw bɛ k'a ban aw tɛ o mot dɔn ne b'a dɔn ni i ɲɛ minɛ na daba ne la mais ne yɛrɛ b'a dɔn a tɛ fɛn faga na a ye taa. Aja, donc ye min kɛ mama la a diyara ne ye koyi. I ma sɔrɔ ka ɲɛ walayi. E yɛrɛ ma bɛrɛ k'a la yɛrɛ. I kun kan k'a tiri han bile fo ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la i ma foyi k'a la. Toma n bɛ k'a kɔnɔ o papa ninnu bɛ ka kuma n tɛna foyi fɔli ni mama tigɛ ta nin kɔfɛ. A n'a to yen dɛ. Ne b'a bɛ juguya n'o ye. Ne yɛrɛ b'a kɔ mais ne bɛ ka siran dɔrɔn ne ka baara kana cɛ ni ne y'a minɛ ne b'a ti walayi dolow bɛ don k'a kun sanfɛ ne b'a ti koyi. Mama jɛmanen yɛrɛ de don. Jɛmanenba de don. Bolo k'a tɛ se ka bugɔ de. Kana kan d'a ma bilen dɛ ne y'a tila dɔrɔn i b'a bila a ɲɛ la. A bolo k'a fila nin ye. Tomo yɛrɛ ya wala faye mun de ko b'a kɔnɔ sisan a bɛ fɛ ka mun de k'a wuli yan e jɔkun kɔfɛ i jɔ mun de bɛ yen sisan o mun dɔgɔnin labɔ ka da e yaya yɔrɔ ne bɛ ka kankari dɛ mais i bɛ min ɲini Fatini ko la i b'a sɔrɔ wa n ka cɛ e yɛrɛ jo tɛ e yɛrɛ b'a dɔn ka cɛ bɛ k'a dɔgɔnin ɲini ni a san joli joli i tɛ k'a dɔgɔnin d'a ma ou bien n ka cɛ i yɛrɛ fɛnɛ san ka cɛ ou bien sera sabali tɛmɛ ou bien non petit i bɛ se kuma la kosɛbɛ n bɛ to k'i ye gɛrɛn na ɲɔna b'i la mais n t'i tɔgɔ de dɔn e tɔgɔ e tɔgɔ Sanse de Sanse non vraiment i b'i sanse ka kuma yɛrɛ de quoi i m'a faamu o kelen de don donc ne y'a faamu sisan y'a taari de wele k'e ka na a ka taa dɔgɔnin nɔfɛ quoi e de ye cɛ kun d'a ma ye ouais awɔ ok a bɛ so a ye taa nɔfɛ a ye taa ta i san ka ne dalen to mura dɛ n'an taara n'a mun b'a n'a cɛ an ka taa yɛrɛ bɔ kan Omo i jɔ an bɛ se ka t'e fɛ cogo di ka taa mɔgɔ minɛ ka sɔrɔ e yɛrɛ tɛ o ka gɛlɛn cɛ ne ma fɔ ka taa ta aw tɛ cɛkisɛw de ya a ye taa ta dɔrɔn cɛkisɛ a tɛ sa an mana ni kɛlɛ ye i delila yɛrɛ de Omo a ka Ala a n'a kira yɛrɛ de kama se foyi t'an ye n bɛ sondori k'i sen minɛ i delila yɛrɛ de an dɔgɔnin labɔ ka d'a ma bon komi aw nana sɔrɔ n dusu fagalen don a ye wuli an k'a bila n ka t'i dɔgɔnin de an ka taa mɔgɔ wɛrɛ ne dalen ba tɛ Omo la ta cɛ aw jɔlen don mun na k'a ka na n ka bila ne bɛ ka siran dɛ a m'a fɔ k'a b'a diya an ka taa Mama de ni jamaninba de don. A bolo k'a kelen fa ta ye dun ye. T'a yɛrɛ dɔn. Aw subaga kɔrɔ ne tɔgɔ bɛ mun na aw da kɔnɔ. An ka sira b'e tɔgɔ la. Aw ka sira tɛ ne tɔgɔ la a bɛ mun na aw da kɔnɔ. Yɔrɔ ne bɛ ka kangari dɔ ye. N kana tɔgɔ sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ tuguni dɛ. An bɛ mun kɛ e tɔgɔ la. An ma se ka mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ fo e tɔgɔ. E Aja a tɛmɛ e bɛ ta e ta. E ma nɔnɔ ye sa. Hali ni ne ma nɔ ye. E ma nɔnɔ ye. A ta ni tɔnɔ. An t'a E de la. ye ta ni tɔnɔ ye. Ne de ye ta ni tɔnɔ ye ne mana fɛn fɔ du kɔnɔ o de bɛ kɛ. E tɛ ŋana ya. Ne de ye ŋana ye. Ŋana minɛ ŋana wa bi tɔgɔ bi taa ɲɛfɛ. N tɔgɔ kana bɔ da kɔnɔ tuguni dɛ. A bɛ bɔ bi a bɛ bɔ sini. E Aja ne tɛ temps ba di e ma sa. Temps d'a ma kɛ i ɲinɛna o don ta quoi. Temps d'a ma dɔrɔn. Mun bɔra la a ma sigi n'o ye. E ka temps d'a ma dɔrɔn e ɲinɛna o don ta I kɔ. b'i sigi o lajɛ a mɛn. A m'i sɔrɔ ka ɲɛ. E ta. A m'e sɔrɔ ka ɲɛ bilayi. Mama bɛ na se e ta bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan. Komi i b'i sen kan o de la i b'i jɔ kuma na. I b'i sen kan o de la i bɛ ka kuma. A kun kan k'i ci fo k'i dalen to i bɛ kuma min na bi kɛ i kun tɛ k'a kuma na. Taa ka bɔ anw ɲɛkɔrɔ. E ta bɛ E mɔgɔ dennin minɛ i t'i b'i yɛrɛ sigi dɔn. kama bɛ Iya. i bɛ sawa ça va Fatimi Ça va. ko ka ɲi Dɔɔni. foyi t'i la kɔnɔ Fɛn tɛ ne na. i ka minɛnw ta n ka taa cɛ i tɛ hakili sigi wa an ka minɛnw cɛ ka taa cogo ye yafa n ha ma yafa n ma a y'a f'i ye cogo min a kɛ tan O cogo la o mɔ.
i y'a minɛ o cɛ ka taa kɔfɛ an bɛ tila ka kuma. Ok, ne ko ten. An ka taa. Doni na. Ni minɛ i bɛ nin kɛ baasi ye. Ok, k'an b'o la. Sisan an bɛna ka taa. Eh, petit, ça va? Tu vas bien? Comme Togori? A kɛra tile fila yɛrɛ. I b'a kan? I bɛnni se ma. I tigɛ o. An ka dumuni kɛ sa. Ka fa Togori? San'a k'a dun ne t'a dɔn. Ok. Sinon, dis-moi, i ka projet o a ka fisa? Ok. Du courage, hein? I b'a dɔn diɲɛ fɛn bɛɛ i bɛ courage de ta pour que i ka kow ka se ka ɲɛ. I y'a faamu? Kana na décourager dɛ. Ayiwa. N'a sɔnna ma a bɛ ɲɛ.